Traoré. Est-ce que le meilleur du Maroya? Non. Encore. Maintenant. Simple. Bébé, ici, quoi Traoré. Jasa mama. Afa mana ka ko. Yo, yebi singo. Dutigi kɔni, dutigi ni sigili man ɲi dɛ. E yɛrɛ bɛ Bamakɔ dɔn sisan nɔ. Kow ka ca. Ala ka dɛ. Traoré ne yɛrɛ tun na ci dɔ fɛ yen o. A ci ka di dɛ. O ye ci jumɛn ye? Ne dɔgɔnin fatu kɛ. Fo n delila ka na ne yan nɔ sa. Kɔnɔ fa kɔnɔ bɛ ɲini ka na su a ɲɛ la tan. O yɛrɛ de kɔnɔ. Mun de b'a la? K'a jiginna denmuso. Alahu akibaru. Walayi. Ale ka denko kun gɛlɛyara sa. Ko n tɔgɔma don ko n k'o ta ka to n'a ye k'u bɛna diya tile filanin na. U y'a tɔgɔ da i la? Awɔ. Ko u y'o bala na dɛ. Ne yɛrɛ y'a dɔn sɔgɔmaden na de koyi. Nka n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna. Walasa i ni balimamuso ka balimaya ka ɲa. Kana den minɛ dɛ. E Traoré. K'o bɛɛ tiɲɛna o mama. N'i ye den minɛ ani tɔgɔ duman tɛ bɔ yan ani tɔgɔ duman tɛ s'aw ka dugu la. O ye tiɲɛ. Ni e y'a ladon sisan k'a kɛ i b'a fɔ i yɛrɛ woloden mɔgɔw bɛna fɔ k'i ka jugu a ma. N'i m'a ladon fana k'a kɛ i b'a fɔ k'i yɛrɛ woloden ka ko magaya bolo n'a tiɲɛna a bɛɛ tɔgɔ bɛ da e de kun. N y'a mɛn. N bɛna miiri n'a kɛra cogo min n b'a f'i ye. Ne kɔni ta ye ladilikan ye dɔrɔn waliden tɛ se ka kɛ mɔgɔden ye bi dɛ. Ayi abada. Traoré. I terikɛ Jara ye. Jara ne ma foyi faamuya Jara ka ko la. E ma mun de faamuya Jara ka ko la? Jara y'o ye su a bɛ yan tile a bɛ yan Jara tun tɛ tugu mɔgɔ kɔ a bara ni kasa t'i kɔ. Mama ko Jara ye ne terikɛ dagawuli de ye ka bɛn an denna ma. N denmisɛnnin teri de don. San kalo 12 ne ni Jara bɛ tan tɔn su an bɛ ɲɔgɔn fɛ tile an bɛ ɲɔgɔn fɛ. N ye n da to a nɔ la. I da to a nɔ la Jara ka ko la dɛ. Jara ye ne terikɛ de ye. Yafa n ma. Traoré. Ne bɛ fɛ ka taa sugu la. Ko ne ka mun de kɛ sisan? Nasɔngɔ kɛ. E bɛ fɛ ka mun de tobi? Ne wari di n'o ye mun bɔ n b'o tobi k'a d'i ma. A kan ka sogo ɲimi bi dɛ. Awɔ. Ni m'a bɔ kɔni. Camanba de k'a la. N bɛna fɔlɔ. I k'i teliya ka na dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Voilà o don ko ta ɲɔgɔn kana kɛ quoi. N'Ala sɔnna ma.
Traoré. Ouais, Batra Mogobjara. Comment o da la yɔrɔ jumɛn taga don yɔrɔ jumɛn taga don tuguni ne m'a f'i ye k'i kana to ka fama e fa ma I tɛ sigiyɔrɔ di yan fɔlɔ n'i ka manamana kan fɔ ye wa sɛji filɛ i sigi a kɛra fama ye sa non depuis o dun na girigara giri ne yɛrɛ dabali banna o ka sina ka mɔgɔ jan mɛnɛ ka jigin a kɔnɔ ten tɔ o tuma na o ne ko sisan ko bɛɛ bɛ ta ne ya han denmisɛnnin minnu mana wuli dɔrɔn n'i ma bese y'o bolo i bɛ marifa y'o bolo kabako don dɛ n bɛ min f'i ye mara tiɲɛna koyi fɔlɔ fɛ mara tun bɛ kogo kɔfɛ nka zen ala tɛ yen a tagara ni pewu den tɛ masa bonya bilen masa tɛ den ka hakɛ dafa bilen faama tɛ fantan dɔ bilen fantan yɛrɛ fana t'a jɔyɔrɔ dɔn an ka wagatiw la an ka kuma la a tun tɛ tan e m'a fɔ k'an tuma o ni sisan tɛ kelen Tarawele o yɛrɛ bɛɛ to yen dɛ o don an tun bɛ kuma dɔ de la denmisɛn ninnu taara an ka fɛn tiɲɛ ne ko ne bɛ fɛ k'e ɲininka o hakilina foyi t'e la i ka wari sɔrɔli ko la hakilina caman bɛ n na kɛ ka jagow dayɛlɛ walasa sɔrɔ ka se ka ji di n tun bɛ cogoya kɔrɔ min na n kana segin ten tɔ bilen bon ne kɔni hakili la komi an ye sanankuma ye wa an ye teri ye fana n'i tun sera k'a lajɛ ka muso filanan ta o tun b'i dɛmɛ koyi depuis o don na denmisɛnninw nana an ka o kuma tiɲɛ e tun bɛ k'o kuma ni kun tigɛ ne ye fɛn dɔ f'i ye e m'o mɛn o ne ko i ma muso filanan ta a ka gɛlɛn bari sabu min filɛ nin ye ne kunna nin ye ne yɛrɛ dɔ de don ne kalibemuso de don balima furu de don n t'i nɛgɛ dɛ Jara o kuma min b'i da nin o bila dɛ Tarawele n bɛ fɛn dɔ f'i ye n t'a dɔn f'i bɛ da la foyi ma jugu bi ka tɛmɛ balima yɛrɛ kan hali ka taa muso furu yɔrɔ la I tɛ muso yɛrɛ min fa n'a ba dɔn o ka teri k'i bonya bi ka tɛmɛ balima ta kan balima furu si ma nɔgɔ bi koyi jango masaw bɛ minnu yɛrɛ jagoya k'u don a la a bɛɛ kɔ ye malo ye anw ta in tɛ jagoya furu ye koyi ne bɛ ne ɲininka o e bɛ muso jumɛn de sɔrɔ bi ka di ne ma k'o bɛ se ka mama jɔyɔrɔ fa ne ka furu kɔnɔ o ma nɔgɔ dɔɔni dɛ n terikɛ I hakili jagabɔ nin kuma in na kosɛbɛ hakɛ to n m'a dabɔ nin bɛɛ kama nka n kɔni b'a dɔn I tɛ muso dɔn fo nafolo nalen mama I bɛna fasi yɛrɛ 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 dɔn ne bɛ siran ɲini hali n'o kɛra fasi dɔ ye o tɛ juguman ye o ye kuma kelen-kelenninw kɛlɛ de ye mama tɛ se ka bila ne la o mɔgɔ mɔgɔ labila kojugu o bɛna ni yɛrɛ labila de ye ne balima de don n tɛ se k'a labila wa ne yɛrɛ b'a dɔn fana a tɛna ne labila I da to a nɔ la nin ko in na koyi I jɔyɔrɔ ka dɔgɔ nin ko in na dɛ muso tɛ yan I bɛna bɔ a kalama o yɛrɛ bɛɛ dabila dɛ énergie mɔgɔw kɛlen bɛ ka n ka courant tigɛ ɲa ma I ka wari dɔ di yan n ka taa n ka facture sara Jarakɛ e yɛrɛ ye o ye kan kura b'i da o bɛ bɛn joli de ma 4000 n bɛ wari dɔ d'i ma 4000 bɛɛ tɛ n bolo dɛ ayiwa n ye n pɔsi mɔmɔ ni ne sɔrɔla ye o minɛ I k'i débrouiller n'o ye Tarawele nin fana dɔgɔyara dɔɔni dɛ a ka dɔgɔ o de bɛ cɛ tiɲɛ ni ne tun b'a d'e ma k'a ka dɔgɔ a tun tɛ ɲa dɛ o fana ye tiɲɛ Tarawele Jara Ala k'an to ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna n bɛ taa awɔ k'an bɛn kɔfɛ k'an b'u fo nka I ka hakili to muso filanan ko in na dɛ n k'i k'o kuma bila n bɛ min f'i ye n terikɛ f'i fana k'a dɔn ko cɛ muso kelentigi o ye cɛgana kɔrɔkɛ de ne ko joli de bɛ e yɛrɛ bolo dɛ an kɔni b'a ta fo 9 e ka 9 ta fɔlɔ ni so ma sɔrɔ an k'o lajɛ an bɛ dɔ bila sagasulu kɔnɔ Tarawele bon ba taara fɔ e kɔni e ye mɔgɔ kuntan yɛrɛ yɛrɛ de Cɛkolo Madame Tarawele ko nin ye tatɔ de walayi nin ye n taatɔ ye koyi ayi tɛ sɔn ne ka taa sogo ba san ka na ko ne bɛn'o tobi e bɛ sira minɛ k'e bɛ taa Madame Tarawele ne tɛ se ka sigi e fɛ yen bi koyi mun kɛra ni ne donna bi fɛn bɛɛ b'a den wolo nka bɔn ne b'a den wolo ne ni bagan cɛ a ye mun kɛ mais ne dabali banna Tarawele la o I cɛkɔrɔba to bɛ se k'i ta teri ma cɛ ye nafolo sɔrɔ nka k'i ta kɛ wari tiɲɛ de ye dɔrɔn musomaninw na Tarawele b'o la dɛ a tɛ foyi la ni wari tiɲɛ tɛ 400 yɛrɛ tɛ tuguni fo 240 di musow ma I b'o fɔ cogo di Cɛkolo
kuma yɛrɛ kɔni tɛ ne da o la et puis a kɛ muso yɛrɛ minnu b'i fɛ sa nka muso minnu t'i fɛ. N'i ma wuli k'i jɔ dɔɔni ne m'a faamu dɛ aw bɛ sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila k'a bɛna fɛn k'a d'i ma an b'a kɛ ten han i hakili to i yɛrɛ la han fɛɛrɛ tigɛ ko in na dɛ i m'a fɛn mɛn na dɛ awɔ. Maman, o ye nalen ka bɔ sugu la kelen yan. Ne ko Tarawele mun de bɛ yen nin. Maman, wuli kama mɔgɔ de ma. Tarawele mun de bɛ yen nin. Sigilan ta i ka na. E bɔra ne fɛ yan san nɔ ni nisɔndiya ni tulo ni ka yɛlɛ ye i bɛ taa sugu la e ɲɛ kumunen nana don ne kan o tuma na a kɛra cogo di. Tarawele n filɛ nin ɲuman nana basi foyi tɛ n na n filɛ nin kuma caman nege tɛ n na i y'a mɛn yan don o don kuma caman b'a yɛrɛ nege foyi tɛ n na e Tarawele k'a misɛn kuma ta mɔgɔ can nege tɛ ne la dɛ. Ne y'e faamuya ne bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ e la ni Ala sɔnna ma. E bɛ ka fɛɛrɛ de ɲini ne la fɛɛrɛ b'i bolo ka ban kana na ne wele bilen k'i bɛ ne tɔgɔ kuma la dɛ tile gannen na ne bɛna n ka tobili kɛ wuli ka bɔ yan nɔ yɛrɛ ne bɛna n ka tobili kɛ. O tuma na bi tobili da bɛ yan n'a kɛ. E ka wuli ba ye. Ne de bɛ n'i ka naw susu bi yan. Tarawele ne t'a dɔn i bolo. K'i ka furunɔ fana fifa n tɛ foyi f'i ye o walahi i kelen de b'a tobili kɛ yan nɔ i kelen de b'a dun ne y'a dun mama ne y'a dun i ka sibiri da n ku la. N'i m'a dun kɔngɔ bɛ ne faga da la ne ka n ba la. Kɔngɔ bɛ ne faga da la n'a kɛ. Ne tɛ e k'a tobi don ne ka foyi t'a la. n y'a mɛn. moto a bɛɛ nɔgɔlen n'a ma jɛ fɛnɛ ko lavage tigiw tɛ se baara la. Ça c'est mon petit. Ouais, Kampoche. C'est e mun de kɛ ne la o don na. Ne ka mun kɛ? Joli ci de ka compte la Tarawele fɛ. 6000 tɛ yan. A y'o bila n ka compte la kɛ. E joli di ne ma 6000 la. Ne ma 2000 di ma wa? E kan k'o kɛ yan. I petit a bila n tɛ ne la compte la. Hali n'a bilalen ka compte la kɛ. I bɛna ko fa le ne don. An bɛɛ de ma plan kɛ ɲɔgɔn fɛ yan. An bɛɛ de ka plan kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a bila ne la compte la. An kan ka tila kɔfasa kan an bɛɛ 3000. O tɛ se ka petit. Mais i fɛnɛ. Thank you.